ni kuma in b'a sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 20 a tɛmɛna ni sanga 30 ye Kirina dugu kɔnɔna ni o bɛ kan ka ba cercle fɛ a bɛ Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen fɛ o togoya kelen fana na an balima Sheriff la filɛ bɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ waleɲuman dɔn foli kɛ ka ɲɛsin aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ k'aw ka bisimila ka jabaraninso mandi kɔrɔ ni aw ka bamanankan kunnafoni ale kɛnɛ o dayɛlɛlen ye kunnafoni daminɛ la min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn lajɛba ni o ye Forum Panafricain des Médias ye o baaraw bɛ sen na hali bi an ka jamana kɔnɔna na a kɛnɛ ka dakun caman de b'u bolo u bɛ ka ɲɛnɛmaya u fɛ ka masala kɛ u kan minnu ni nafa ka bon kunnafoniko nasiraw fɛ hali bi o barodasigi ninnu yɛrɛ dɔw kɛra ka bɛn ni bi juma ye juin kalo tile 5 san 2026 Sheriff la jabaraninso tɔgɔya la Abdul Karim Sago n'a ka jatala Samba Traoré tun bɛ u y'an sama minnu na an ka jɛkulu seereya ɲɔgɔn fɛ. Mali kɔnɔ sigiba min bɛ sen na n'o ye kunnafonidilaw ka sigiba ye n'o ye Forum Panafricain des Médias ye babu caman baara bolodalen bɛ a kɔnɔna na sigiw bɛ kɛ ka kuma minnu kan o dɔ ye k'a fɔ kunnafoni sira minnu ni bɛɛ b'o dɔn n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛla ye ani ladala sira minnu bɛ ni kunnafoni kun bɛ di olu kan cogo min na olu bɛ se ka baara ɲɔgɔn fɛ bawo bɔlɔlɔ sanfɛla kɛmɛ sababu ye bi ka sɔrɔ sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya ladala sira kunnafoni siraw fɛ baara caman ni kunnafoniyaw caman bɛ di bi bɔlɔlɔ sanfɛ maaw tɛ wuli bilen ka baarakɛyɔrɔw sɛgɛrɛ n'o ye kunnafonidisow ye kabini arajow la ka se télévision ma ka taa se journaliw ma n'o ye sɛbɛnfuraw ye maa si ma ɲɔgɔn sɔsɔ k'a fɔ minɛnkura minnu bɛ adamadenw bolo bi n'o ye nouvelle technologie ye k'a fɔ nafaba b'a la ɲɛnamaya kɔnɔ nka kɔlɔlɔ wɛrɛw b'a la min bɛ kɛ sababu ye kuma dɔ la ka entreprisew dɔw yɛrɛ ben ka sabu kɛ moyenba tɛ olu ye k'u ka kibaruyaw lase n'u ka baaraw kɛ n'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ. n ko bibi in na intelligence artificielle b'an fɛ yan nɔ. Intelligence artificielle nali min filɛ nin ye sisan fo journaliste min bɛ baara kɛ radio la ou bien télé la a ka se k'a kɛ a bɛ baara kɛ internet fɛnɛ kan bɔlɔlɔ kan parce que bɔlɔlɔ de ye fɛn bɛɛ ye bi e mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ se bɔlɔlɔ maîtriseli la i ka baara taɲɛli bɛ gɛlɛya donc bi o kɔrɔ ye mun ye journaliste minnu bɛ na denmisɛnnin journaliste minnu bɛ na f'u ka bɔlɔlɔ dɔɔni dɔn u ka radio dɔɔni dɔn u ka télé dɔɔni dɔn n'o kɛra je pense que baaraw bɛ se ka taa ɲɛ donc an ka yɛlɛma don kabini ekɔliso minnu bɛ formation kɛ yɛlɛma kan ka ɲini ka don kabini o yɔrɔ la. N'i y'a mɛn ko kunnafonidila i ko entreprise des médias an ka entreprise des médias caman bɔ an bolo i n'a fɔ ko entreprise sociale d'abord hali an bɛ recrutement kɛ ni adamadenya balimaya buranya nimɔgɔya alors que entreprise des médias kan ka baser modèle économique dɔ kan alors que chez nous au Mali an ka modèle économique n'o ye publicité a fanba bɛ publicité a fanba ye ka annonce d'a ma n'o jamana ye problème sɔrɔ ou bien difficulté nana jamana kan o secteur bɛ dɔgɔya i n'a fɔ Sidi y'a fɔ cogo min a ka intervention na bon aujourd'hui an kan ka sigi ka hakili jagabɔ k'a jira k'a fɔ an ka entreprisew fɛnɛ kunnafonidisow don mais u kan ka kɛ so ye so minnu bɛ yen ni u kan ka wari ɲini sira yira. Fɛn min ye kunnafonidisow olu labaarali ye n'o ye a gestion ye a yirala k'a fɔ gɛlɛya min bɛ o fɛnɛ kɔnɔ o de ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔw kan ka kalan bawo sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ o baaraw fɛnɛ kɔnɔna na minnu bɛ o baara ɲɛmɔgɔyaw kɛ hakilina minnu bɛ se ka lawaleya ni ka sɔrɔ jidi a baaradaw la a yirala k'a fɔ o ɲɛmɔgɔ caman de fɛnɛ bɛ yen o faamuyali t'u o la ko kalan kɔni man kan tɛ ka kɔ tigɛ o baara nasira kan. N'an farala ɲɔgɔn kan o bɛ fanga d'an ma an bɛ se ka fɛn caman kɛ wa fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn tɛ dɛ il faut que minnu fɛnɛ ye média ninnu ɲɛmɔgɔw ye olu fɛnɛ ka se ka kalan kɛ min b'u dɛmɛ ka se ka média ninnu gérer ka ɲa parce que an bɛ min jateminɛ médiaw gérelen tɛ ka ɲa denmisɛnnin journaliste caman b'an bolo baara la mais u tɛ sara la u tɛ conditionna ninnu tɛ conditionna parce que média ɲɛmɔgɔw wari mana sɔrɔ a bɛ bila olu jufa kɔnɔ o tɛ média latanya o média fanga y'a baarakɛlaw de n'a baarakɛlaw tɛ conditionna média tɛ se ka marcher donc fo média ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka former u k'a dɔn gestion bɛ kɛ cogo min na. An ka modèle économique ni hali presse classique ka modèle économique tɛ kelen ye ni presse classique ka modèle économique baselen don annonce ni publicité kan mais i b'a sɔrɔ an b'o bénéficier mais an bɛ se ka an to an ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ ni agence wɛrɛw ye jamana wɛrɛw la grâce à notre audience plus ka audience ka bon annonceurs yɛrɛ bɛ n'i nɔfɛ u bɛ publicité d'i ma et puis o ye modèle économique min ye bɛɛ b'o dɔn filanan n'i ka site internet b'i bolo ou i ka web TV b'i bolo ou i ka web radio b'i bolo i bɛ se k'i ka page bɛɛ monétiser bon toutes les pages qui sont monétisées o bɛɛ bɛ se ka wari don i kun an y'a ye k'a fɔ site ba dɔw bɛ yen u bɛ se ka $80,000 sɔrɔ $100,000 sɔrɔ uniquement u ka page monétisation na
k'a lɔdɔniya k'a fɔ ni forum panafricain des médias n'o ye Mali ani farafina jamana caman kunnafonidisow ye olu ka nin kɛnɛba in ni a bɛ senna an ka jamana kɔnɔ a baaraw bɛ senna nin y'a tile 3 ye ni Ala ye sibiri nata yirana a baaraw kan ka kuncɛ baw tile 4 baara don. Kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ i b'a ye k'a fɔ san kalo labanw kalanso kɔnɔna la u sarali o mankan ka ca kalansotigiw ani kalanden somɔgɔw olu ni ɲɔgɔn cɛ barika da kan n'i y'a ta ka lajɛ o waati ninnu bɛ bɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la san laban kimɛnnu fo ka taa se kalanbila waatiw de ma ni kalansotigiw olu bolo ko san kalo labanw u kan ka sara jakusa de la i b'a ye k'a fɔ kalanden somɔgɔw olu b'a yira k'a fɔ ko a nafa man ca kosɛbɛ yaasa an ka se ka faamuya caman sɔrɔ nin kunnafoniya in na an ka ɲininikɛla Samayira Sanogo ale y'a ka kuma galamanin tɛnkun nin kan fila bɛɛ la u ye mun sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. Ekolisan a b'a la ka sɛnsɛn ka taa a laban na waati do a bɛ mansiri ni furugufurugu ye kɛnyɛrɛye ekɔlisetigiw ani denmansa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababuya kɛ ekolisan laban kalo olu tɔrɔmɔɲɔgɔn sarali ye kɛrɛnkɛrɛnnɛma mois de juin. Ekɔliden somɔgɔw caman kɔnɔ ni u den tɔgɔ sɛbɛn ekɔliso la n'u ma waati min kalan u man k'o kalo sara sara. A bɛ dépend hali ni gouvernement ye ekɔli ta poussé ou bien n'u ye cours suspend ka kalo tile damadɔ kɛ ou bien ka kalo kelen ɲɔgɔnna sɔrɔ ekɔliden somɔgɔ dɔw bɛ na ka na u ka dusuma kasiya yira k'a fɔ ko o waati ma kalan donc u man k'o sara or que école ye kalo 9 de contrat de don ekɔliden somɔgɔw ani école privée ni ɲɔgɔn cɛ. Parce que n'i y'a jateminɛ ni école privée dɔw bɛ yen san kalo 12 u b'a u ka mɛtiriw sara école privée dɔw yɛrɛ bɛ kalo 9 u b'olu sara y'a dɔn kuma ti localu ma so sara kɔni o ye kalo 12 de sotigi t'i jan a ka kalo kelen kɔ donc n'i y'o bɛɛ jateminɛ ka fara ɲɔgɔn kan vraiment gɛlɛyaba bɛ anw kan école bila kalo in na. Parce que école bila kalo in de ka gɛlɛn an promoteur ma ka sago kalo bɛɛ kan. École mana se a bila yɔrɔ surtout kalo laban fila n'o ye mois de mai ni mois de juin a sarali a mankan ka ca kosɛbɛ caman yɛrɛ bɛ yen o tɛ mois de juin yɛrɛ sara o yɛrɛ bolo mois de juin tɛ u ka jate la alors que école ye kalo 9 de ye a kalo 9 n'i taara ni den ye kalanyɔrɔ kɔnɔna bila i kun la k'a fɔ ko kalo 9 in bɛɛ kan ka sara. A mana kɛ cogo cogo kalo 9 kan ka sara parce que i mɔgɔ mun bɛ baara n'o ye lakɔli karamɔgɔ ye olu kan ka sara kalo 9 kɔnɔ i n'a fɔ so a bɛ so mun kɔnɔna na presque école privée caman bɛ location de la donc loyer kan ka sara kalo 3 kɔnɔna na n'o ye vacances kɔnɔna ye donc ni mois de juin ma sara a bɛ degun min lase ma o ye e tɛna se k'i ka lakɔli karamɔgɔ sara kalo laban na kuma tɛ ko i bɛ i ka location sara vacances kɔnɔna na. O ɲininkali ka sanga ni an ka munumunu salo ye denmansa dɔw y'a yira k'a fɔ a tɛ ka se ka faamu olu fɛ k'a fɔ kalan ma kɛ waati min na k'a fɔ ko olu bɛ sara kɛnyɛrɛye kalansotigiw ye ko kuma dɔ la ko don min faamu ka gɛlɛn olu bolo. Fɛn dɔ don a mɛn nɔgɔn parce que an ka jate la ni ekɔliden kɔni bɛ kalan kɛ bon vraiment a wari man ka sara quoi o y'an ka hakilina ya ko la bon an hakilila n'i y'a ɲininka a kan ka kɛ ten ni. Parce que ni me se ka ni école me kalan min kɛ bon ni ko ka taa wari sɔrɔ la bon a mɛ nɔgɔn vraiment c'est pas facile pour nous d'accord an bɛna jate minɛ bon même min fɔ parents d'élèves tɔw ɲɛ parce que mɔgɔ ka faamuya cogo tɛ kelen bon komi e yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ani secondaire ye kalo 9 ye bon normalement an ka kalo 9 bɛɛ sara n kɔni bɛ se k'o wele da de ka nɔfɛtigiw kɛ hali bi hakilina kelen kɔnɔna na kɛnyɛrɛye ekɔlisotigi dɔw u ka ɲɛfɔliw kɔnɔ u ye misaliyaw caman di k'a yira k'a fɔ jɔyɔrɔba de bɛ tɔrɔmuɲɔ ninnu na min bɛ sara denmansaw fɛ ekɔlisan laban kalo kɔnɔ baw dépense caman de bɛ yen a bɛ don minnu da fɛ. Wolofaba bɛ ɲinɛ ta kan parce que DEF kɛra le 1er juin le 2 le 3 donc ekɔliden somɔgɔw kɔnɔ k'a fɔ mois de juin tɛ mangun ka sara or i b'a sɔrɔ ekɔliso caman na maître promoteur ye maître wajibiya u ka formation accélérée kɛ pour que programme ka se ka épuiser o dun ni maître ye heure min ni cours dispensé o de bɛ émarger o de bɛ sara ye k'a f'i ye vraiment gɛlɛyaba bɛ an kan. Denmansaw k'a faamuya o k'a faamuya k'a dɔn ko ni mois de juin sara surtout an école privée mun bɛ quartier dɔw la ni mois de juin sara o wari minɛ waati bɛ k'a sɔrɔ an bɛ vacances la déjà donc denmisɛnninw bɛ so
donc o de kunna an to an bɛ juin min na avance la ani ka mai min na avance la donc k'a dɔn k'a fɔ ko o dɔwɛrɛ tɛ a ju ye denbayatigi min bɛ ka baara kɛ an bolo u ka se k'u ka musaka mun fana sɔrɔ ani an bɛ loyer mun fana sara vacances kɔnɔna na u ka se ka sara lafiya kɔnɔna na. A bɛ don kuma dɔ la faamuyabaliya minɛn kɔnɔ cogoya wɛrɛ la a bɛ ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ t'a fɛ k'a sara de kɛnyɛrɛ ye ekɔlisotigiw u ma o vari fa wa u ye ɲɛfɔliw kɛ f'a ka se lafaamuyaliw ma ka ɲɛsin denmansaw ma min kɔnɔna u bɛ ka ɲini o fɛ ekɔlisan laban kalo u ka sara baw jɔyɔrɔba bɛ a la olu bolo. Dɔw ta ye tiɲɛna u m'a faamu mais dɔw ta ye déjà baara kɔni kɛra ka ban u b'a da u la kama sinon a fanba ye tiɲɛna u m'a faamu de ni mɔgɔ caman nana n'an y'a ɲɛfu ɲɛna dɔw yɛrɛ bɛ nimisa u ka dusumakasiya la u bɛ segin u kɔ i b'a dɔn jamako mana kɛ cogo cogo mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la. Caman ta ye ban ye sinon dɔɔni ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ baara ɲɔgɔn fɛ kalo 9 san 9 san 5 san 6 o kɛ n ka dɔn école condition ye min ye surtout école privée condition ye min ye donc ban sarabɛli kɔni sarabɛliya ne b'a jate minɛ dɔrɔn k'a fɔ ko ban de don parce que a dɔw yɛrɛ n'i y'u ɲininka k'a fɔ n'u ko kuma ko mois de juin sara k'a sɔrɔ a ma sara ko non kalo min ma baara fɔlɔ ou bien kalo min ma sara fɔlɔ o wari man ka sara fɔlɔ surtout an ka quartier ninnu na o de ka ca kosɛbɛ. hali bi kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ min bɛ tali kɛ kunnafoni jatigilantanw fo ka taa se kunnafoni kolonw ma i b'a ye k'a fɔ olu kɛlen don diɲɛ don o don jamana kɔnɔden dɔw taabolo ye a dun bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi tiɲɛ a bɛ siran fana don jamana kɔnɔdenw olu dusukun na a kuma dɔw la kunnafoni ninnu yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana ɲɛmaw olu ka baaraw lagosi ka sɔrɔ n'i y'a lajɛ i b'a sɔrɔ an ka jamana ɲɛmaw bɛ wuli ka jɔ la su ni tile yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ yala ko jɔn de bɛ nin kunnafoni kolon ninnu cari jamana kɔnɔna na ani fana u ka kunnafoni kolon ninnu carinin kɔfɛ yala hakilina jumɛnw b'u la ni ɲininkali ninnu jaabira Ibrahima Sangare fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Samayira Sanogo ale ka kuma galamani na an ka jɛ k'a ɲɛmada ɲɔgɔn fɛ. Janjo yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi o kɔrɔ ye cogo di i mana information ye dɔrɔn paf je vais être le premier à partager pour que n ka se ka vie caman sɔrɔ tiɲɛ don tiɲɛ tɛ o bon or mɔgɔw ka yetaw tɛ kelen ye fɛn dɔ bɛ fɔ ne ye bi ne bɛ se k'a faamu mais fɛn dɔ bɛ fɔ kɛrɛsa ye o t'a faamu a b'o bila situation na qui n'est pas souhaitable bon o kɛla secteur fɛn o fɛn ye surtout sécurité an yɛrɛ bɛ waati min na sisan sécurité secteur la donc a bɛ population ja wuli a bɛ population bila kɛta la mun man ka kɛ donc ce qui n'est pas souhaitable an b'a ɲini mɔgɔw fɛ information mana kɛ cogo o cogo i jija i ka source ɲini k'a ye k'a dɔn fɔlɔ hali n'i ma se ka information ni interpréter mɔgɔ wele mun b'a domaine kɔnɔ mun bɛ se ka information d'i ma comme il faut wala i bɛ baara kɛ n'o information sinama ye surtout an donnen don mun na sisan ko IA intelligence artificielle fana o bɛ information caman générer k'a kɛ comme tiɲɛ don k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ cogo di i kan k'i fiyɛ jamana ka kunnafoni siraw ani kunnafoni sira minnu bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se k'i tɛgɛ sinsin olu kan i kan ka sinsin olu ka information kan pour que i ka se k'a sɔrɔ k'a fɔ ni information nin ye kisɛ ye n bɛ se ka n tɛgɛ da nin kan n'o tɛ n'i minɛna information kolon carré la i b'a ye k'a fɔ a bɛ na ni population bilali ye kɛwale mun man ka kɛ bɔlɔsira ninnu kɔfɛ en réalité wari sɔrɔ bi dɔɔni bɛ a kɔfɛ plus mɔgɔw b'i ye plus i bɛ dɔɔni sɔrɔ plus i ka mɔgɔ yeta ka ca plus i ka sɔrɔta ka ca donc mɔgɔ caman bɛ yen u bannen bɛ baara ma bi k'a kɛ o ye a mana k'a réseau fɛn fɛn ye a bɛɛ bɛ système de rémunération ni bila en place donc à la fin de chaque mois donc en réalité wari dɔ bɛ jigin u ka compte kɔnɔ donc o ɲɔfɛ ko dɔrɔn c'est le gain facile kuma tiɲɛ yɛrɛ mun ye dɔrɔn sɔrɔ telima ani sɔrɔ nɔgɔma o de bɛ ka mɔgɔw bila in na n bɛna misali dɔ ta humoriste dɔ ye a bila k'a fɔ carburant tɛ yen a kɛra su 1h du matin mais n ko mɔgɔw bɔra ka station fa fɔ procureur ye a tigi demander a ko la donc o n'a information n'a ɲɔgɔnna caman bɛ se ka population wuli ka bila fɛn na k'a sɔrɔ komi a ma ta source kɔrɔ donc ne bɛ mun ɲini population fɛ dɔrɔn n'i y'a information sɔrɔ a jija i k'a lase mɔgɔ ma mun bɛ a domaine kɔnɔ mun bɛ se ka information ɲuman ɲini ka d'i ma i bɛ baara kɛ n'o ye i b'o partager i fɛ mɔgɔ fɛ o dɔrɔn de don n bɛ mun fɔ sisan par exemple Bamakɔ sira minnu bɛ na Bamakɔ information bɛɛ bɛ ka véhiculer kan
mais a ɲuman ye jumɛn ye diriba bɛ yen information siraw bɛ yen mun bɛ se ka information jɔnjɔn d'i ma bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw ye fête nin kɛ comme il faut mais information min circule réseau kan o t'o ye mɔgɔw bɛɛ taara a taa yɔrɔ la mɔgɔw bɛ ka bɔ cogo min na mɔgɔw bɛ ka dun ten donc an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka jamana basigi ala k'an bɛɛ sɔn hakili ɲuman na dɔrɔn ala ka Mali bɔ bolo la. Amina yarabi Dr Ibrahima Sangare o de fana b'an sɛnsɛn ni k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Ghana jamana ɲɛmaaw ko u bɛ a ɲini Ghana jamanadenw fɛ minnu b'a fɛ k'u kunda Afrique du Sud dugukolo kan u k'a bɔ a mɔ ka sabu kɛ siya woloma dɔ daminɛ bɛ Afrique du Sud jamanadenw fɛ ka ɲɛsin u ɲɔgɔnna wolofimaw mɔ ko fɔ u ka jamanaw bila laseli in kɛra ka bɛn ni dɛnɛndɛmɛnen de ye Ghanakaw ka minisiriso fɛ minisiriso min ɲɛsin bɛ Ghana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw mɔ ko Afrique du Sud jamanaden minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan jɛkulu kɔnɔ jɛkulu min bɛ k'i yɛrɛ kɛ n'a gɛn yɛnkulu ye Afrique du Sud dugukolo kan u bɛ k'u ɲɛsin farafindenw mɔ maa wolofimaw minnu bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ dunanw na k'u bololafɛnw diɲɛ dɔw bɛ jogin u ka minɛnw bɛ suɲa cakɛdaw minnu sigi bɛ sen kan u fɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ ka cakɛdaw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ minisiriso ko a bɛ ɲini Ghanakadenw fɛ fana minnu bɛ Afrique du Sud dugukolo kan nin kuma in nɔ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ olu ka lasigidenso min bɛ Afrique du Sud dugukolo kan ka ɲɛ lasɔrɔ o ka se ka kunnafoni di u ma u bɛ se ka kisi ni bɔnɛ in mɔ cogo min ka bɔ Afrique du Sud jamanadenw yɔrɔ minisiriso y'a jira k'a fɔ Ghana jamana ɲɛmaaw ye wele bila Afrique du Sud jamana ma ɲɛmaaw ma kow minnu bɛ senna nin ye nin kuma in nɔ u ka jamanadenw fɛ ka ɲɛsin dunanw ma u farafin ɲɔgɔn a ka dabila ka sabu kɛ a bɛ ka na ni magosa ye Ghana jamanadenw kun Afrique du Sud dugukolo kan u ye wele bila Afrique du Sud jamana a lasigiden ma Ghana jamana kɔnɔ k'a fɔ a ye a ka ci lase a ka jamana ɲɛmaaw ma u k'u janto Ghanakadenw ka lakana kɔrɔ Afrique du Sud dugukolo kan Ghana ma ɲɛmaaw ko don nataw la farafinatɔma Union africaine ka sigi min kan ka kɛ juin kalo tile 24 na tile 27 nata yi Misran jamana Egypte duguba la El Alameini kuma in bɛ se ye farafina ma ɲɛmaaw da ka don a rɔ a tɛ se ka faamu cogo si la farafina jamana dɔ denw ka bila dunanw na dunan minnu tɛ maa wɛrɛw ye fɔ farafindenw k'olu bolofɛnw diɲɛ fɔ k'u jogin ko diɲɛ tɛ se ka kɛ n'a ye Afrique du Sud ka denw nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka jarawele ka bila dunanw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maa wolofimaw u yɛrɛw bolo baarantanya min bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔ dunanw de n'a mɛn olu ka baaraw bɛɛ lajɛlen minɛ ka kɛ u nɔ na u yɛrɛw bolo ni dunanw gɛnna olu na fɛrɛ baaradaw ma Afrique du Sud jamana kɔnɔ u ka laɲini bɛɛ ye nin de ye o mara de ka dɔgɔ Afrique du Sud dunan tɛ k'i yɛrɛ ɲini yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna u yɛrɛ ɲɔgɔnna maa wolofimaw Libi jamanadenw fɛnɛ bɔra alamusa juin kalo tile 4 k'u ka nisɔngoya jira diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara la min ɲɛsin bɛ mangamayɔrɔ ma degunnenw ladonni ma Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés HCR k'a fɔ Libi jamana bɛ ka kɛ dunanw bisimila yɔrɔ ye Libi jamanadenw tɛ jɛ ni a ye Tripoli n'o ye Libi faaba ye alamusa u taara fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara jabala la k'u ka nisɔngoya jira sɛbɛnniw minnu ŋɛnkun bɛ larabukan la ka yanga nisɔngoya jira dɔ o ye ka fɔ an ti jɛ n'a ye dunanw ka bisimila Libi dugukolo kan Libi jamana ye Libi ka denw de ta ye o de sɛbɛn kun bɛ larabukan la ni ka jira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ mankanmayɔrɔ ma degunnenw ladonni ma n'o ye HCR ye a ka datugu Libi jamana kɔnɔ bawo olu de bɛ k'a to dunanw bɛ ka caya Libi u y'u ɲɛsin Italie jamana minisiri ɲɛmaamuso fɛnɛ ma ni o ye Giorgia Meloni ye k'o bɛ ka Libi jamana ɲɛmaaw bolo tɔnɔmi ka da u kɔ u bɛ se ka don nasaralatɔma Union européenne ma ɲɛmaaw dɔngɔ da fɛ ni dunanw farafindenw balili ye ka kuwaji tigɛ ka nasarala lasɔrɔ Libi ma ɲɛmaaw bɛ se k'i ja olu ka u kana se ka kuwaji minɛ cogo min Libi dugukolo kan ko Italie minisiri ɲɛmaamuso Giorgia Meloni ka o ko min y'o ye k'o tɛ bɛn Libi jamanadenw ma u y'a sɛbɛkɔrɔ mafiɲɛya arabukan la ka tila k'a jira Libi ma ɲɛmaaw la k'a fɔ u ti jɛn n'a ye tɛgɛnɔbila ka kɛ o bɛnkan sɛbɛn la Italie ni Libi jamana cɛ ka dunan ninnu maminɛnen to Libi jamana kɔnɔ k'u kɛ Libi jamana donni ye nka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu min bɛ Libi ni o ye Manuli ye
o y'a yira k'a fɔ HCR ye ka bolofara dɔ ye wa o bɛn kan sɛbɛn dɛ ko min dɛgɛnɔ bilara k'a bɛ k'o wale Libi dugukolo kan ni dunanw bisimilali ye ko kalonw do minnu bɛ ka tigɛ bɔlɔlɔ na siraw fɛ ka jakoya do Libi jamanadenw kun na ko wa ko jɔrɔnanko do bawo kunnafoni ngolo kɔni ma na kɛ k'a bɛ cari kuma bɛɛ ko minɛ bi kɛ a mɔ ka baara kɛ n'a ye k'a bɛ na ni magosa ye a ma wulatonya k'a fɔ san 2024 camancɛ Jɛseleke naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin mɛ mangama yɔrɔ ma degunenw ladonni ma Organisation Internationale pour les Migrations o kun ye dina a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan minnu bɛ wele ko migrants n'olu ye taamadenw ye minnu b'a fɛ ka kwaji minɛ ka don nazara la ani réfugiés minnu ni manga kɛra sababu ye u k'u fa jamana bila ka na u yɛrɛ ɲini wali jamana nɔ o ma kun bɛ taa maa 900 na Libi dugukolo kan Libi ka den dɔw kun bɛ k'a jira alamusa même faso fɛ o man ka kɛ ko ɲɛ siya wolomala ye dɔw y'a jira fana k'a fɔ Libi jamana tɛ se ka kɛ ɲamamina ye diɲɛ ka ɲamamina a barata Libi maa ɲɛmaw kun ye a jira k'a fɔ danfara bi don maaw cɛ mankan kɛra sababu ye ka minnu kɛ k'u faso bila ka na kalifa yɔrɔ ɲini o ni minnu b'a fɛ ka kwaji minɛ ka don nazara la fɛn ɲini na sira fɛ Libikaw ka jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔlen ministre Imada Trabelsi yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ mankan kɛra sababu ye ka minnu kɛ k'u faso bila olu na bisimila Libi jamana kɔnɔ u na furakɛ u ka denmisɛnw na kala fɛnɛ sɔrɔ ka kala kɛ Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ni nazarala tɔma Union Européenne ma ɲɛmaaw de farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ yɔrɔw minnu kun bɛ Ukraine jamana fɛ ni a yɔrɔw y'a kanu ka segi Rusila jamana ma k'a kɛ Rusila jamana dɔw ye ko u tɛn'u lakodɔn Rusila jamana dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnniyala Donbass mara la ko wa ko u na kɛlɛ kɛ cogo bɛɛ lajɛlen la janko yɔrɔ ninnu bɛ se ka segi Ukraine jamana ma nin ye Rusila ministre ka kuma ye ministre min ɲɛsin bɛ Rusila ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ o ma Sergei Lavrov kunnafoni di so dɔ la min bɛ wele ko RT Arabic u kɛlen ka ɲininkali tɛnko a la k'a fɔ bi u n'u kɛlɛ ɲɔgɔn Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa namɛni kankura ye k'a b'a fɛ mankan ka ban ani Rusila cɛ o jaabi tɔ a ko ne ma fili ma ɲinɛ kɛlɛ in bɛ olu de ka fa fɛ n'o tɛ a mɛnna Rusila jamana bɛ ka jira k'a fɔ kɛlɛ ka ban koyi nka nazaralatɔma Union Européenne ni Volodymyr Zelensky olu de y'a jira k'a fɔ Ukraine jamana fa minnu tigɛra ka fara Rusila kan ka sanga n'a sigibaw yer'u ka laɲini ye k'u t'i lakodɔn Rusila jamana ye ko fɔ u ka segin Ukraine jamana mɔden kɛlɛ bɛ yen de ko bawo k'olu ma kuma dogo u ko kɛlɛ bɛ se ka mada nka u na fara ɲɔgɔn kan k'u labɛn o tɛmɛnen kɔ Ukraine jamana yɛrɛ ministre ɲɛmakɔrɔ n'o ye Nikolai Azarov ye ale kɛlen k'a mɛn ko Volodymyr Zelensky a ye sɛbɛnni kɛ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ ni k'a cari kunnafoni di sira bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ a ka d'a ye bi ani Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ka ɲɔgɔn ye u ka kuma ka kɛlɛ ban ko kuma nangi dɔ fɔ don ko maa man ka kuma in minɛ Nikolai Azarov Ukraine ka ministre ɲɛmakɔrɔ a ko Volodymyr Zelensky b'a fɛ ka Ukraine jamana kunkanko segi dawrɔ tunde bawo ɲinɛnkɛ bɛ Ukraine jamana kɔ bi a ka bɔ t'o rɔ k'a ka laɲini y'o de n'o tɛ k'a ye sɛbɛnni min kɛ ka bila bɔlɔlɔ sanfɛ ko hakilina jumɛn bɛ a kɔnɔ wali kelen fɛn jumɛn de dajira an bɛ Ukraine jamana ɲɛmaa fɛ Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin na ko a b'a fɛ ko kuma ka kɛ o kan ko n'i ye fɛn in kala k'a ban k'i tɛ foyi y'a kɔnɔ ko min yɛrɛ b'a kɔnɔ Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ma fiɲɛ ya k'a de b'a kɔnɔ n'i y'a kalan ka ɲɛ ko yala ko jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya nasiraw fɛ ko maa bɛ se ka kuma maa fɛ nin cogo rɔ cogo di bonya tɛ kuma kɔnɔ ko a kɛmɛ ka yɔrɔ kelen min dajira Rusila jamana ɲɛmaa la ko kuma ka se ka kɛ o kan ko Rusila jamana ɲɛmaa bannen don o mɔ o bi kuma janbɔ ko kuma ale tɛ se ka da la k'a fɔ Volodymyr Zelensky Ukraine jamana ɲɛmaa ŋaniya ɲuman bɛ a la kɛtɔ k'a fɔ k'a bɛ sigi ka fɔ ɲini ani Vladimir Putin cɛ ko nka maa tɛ se ka fɛn fɔlɔ fɔ Rusila jamana ɲɛmaa ka jaabili kɛ nka ale kɔni bolo yanni o jaabi in cɛ ale ma da la k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna jaabi ɲuman nasɔrɔ ka bɔ Rusila jamana ɲɛmaa Vladimir Putin yɔrɔ ka sanga ni Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ka laɲiniw ye. Iran jamana k'a fɔ a bɛ tɔrɔmɔɲɔ dɔ jɔ détonateur muso ko a j'i bolo a matamani na taji donni nguuruw fɛ a t'i n'a fɔ Iran jamana bɛ k'i sigi k'i bolo da sen kan ka wari minɛ taji donni nguuruw dɛmɛ dɔ la ayi Iran jamana bɛ baara min kɛ détonateur muso ko a j'i bolo a lakanatɔ o musaka de don kɔrɔfɔ mɛna ka bɔ Iran jamana ministre danga min ɲɛsin bɛ
Iran jamana ministre sula ministre so min nyashime Iran jamana wara ni nyonje kunya nyana bomo o sharia ku nyana boli kerengere ni nyana noye Ghazem Gharibabadi ako Iran jamana tate musaka mineniye tajidoni nguru la detra dormozo kwaji bolo mata mato o damate ko tromonyo mimi tajidoni nguru ndemendola oye Iran jamana ka saraye abi bara minge wa kelendo kede ani jamana mimbe danganda inani oye omaninye ubi jeka ke nyombe ay korafo lasi kuna foni diso meheridila ako Iran jamana ni omanna njamana ubi faranyonga ajika ngele chew ubi mununu za lo minge detra dormozo kwaji buloka ni kuru do kera kwa bafeka dafri akachala olude ka suru ala ubi se ka wulika joke kata kuru konoma ukishi chugo nyini nini uchena yere shubi nyini chugo mi Iran jamana ni omani ngeleche ujika olude ka baraka ngake uyi kaseka detora dormozo kwaji bolo lakana tajidoni nguru nguka munyungu manyaka uke uhakilina tigele omani Iran jika ngeleche ukabara yodi o ni ala nanana yefana ko tajidoni nguru do katajibundo shwara ninga taji walangata kwaji kono beba don kafo o manyi nyena mayamo Iran jamana ni omana njamana jika ngelechew ana bara nyado mangana olude ka bara binabe taji salolimo kabo kwajiro kuni mela jele ye bara uye minu nganga ke Iran jamana fe toromonyo mimeka mine taji doni nguru na detora dormozo kwaji bulu mata mato o saradidu nonda Iran jamana teki shiki kitake taji doni nguru mimana kaware mine kabla yiku ukateme ute ako Jenselekena tomba Nations Unies aye sharia seminda sa 1982 kasangani jikanda maye ukeme kanimvo jamana nibe kwaji dangana ibise kanindora monyo nyini o kasara iye o fene dafe kuna foni diso minu meka nanaye ko Amerika jamana ni Iran nyonja sigiro ko bembe kake akaka fo Iran jamana ka dugu jugora nafasoro sera uranium mi labalo ko jugubi ake mugu juguye ko dugu jugora nafasoro sera uranium labalo le Iran jamana bulo kabina bo Iran kata jamana doro kasangani Amerika jamana ka lanyini ye ko kalodu ko uninyonje kuma nyonya la ofanji manafolo korafo mena kabo Iran nguna foni di sulami mi wele ko agence de presse farce kaya mine kabo Iran jamana manyema uyoro ko dugu jugora nafasoro sera uranium labalo le atesi giga fo fanjiro kuma be ka ke femi ngamvolo Amerika ni Iran je no ka wele Iran jamana mo oye Iran jamana kuma bimbike aka Amerika jamana fe ka kele anyona wore kanake Iran jamana ka nafulo minu ngumani yambe amo ni dollar war miliyari chama undo barko ka wele ka bo uka Amerika jamana fe Amerika jamana ku segi Iran jamana mo onanyo na lanyinu unde oluye ka bo Iran jamana yoro fo aka hakili donyoro soro ola ka fo Amerika jamana labe me ko lu ke folo dabi soro ka se dugu yoro na fa soro sera Iranium ko kuma mononde ka fo ko Amerika jamana ni Iran jamana be maka ka fo Iran jamana keto doki bulubo aka dugu yoro na fa soro sera labalole Iranium na kata jamana warelo o kake manga ban sababu sigiga foye Amerika ni Iran je ko tiente Nine fana be dansigi ke bi bana ngam kuna fun soro luna mun sira kala be kuna fun diso nyama so ka ya maru ya kono ka be ni sanga ku fodi nyi ka sika utakuda okuluka amsin ko kura ka fo ko kuluma jo ana ko nyama dalla nala mabasike na je kuma wero irana am nyo soro ni kene kilinga ni watikilina ya nulu che au kambe ala ka shuere dambe la jilima